bon alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ kuma fɔlɔ min na an kɛlen ko ka ala tanu ka ala barika da ka sɔli an ka cibɔ ɲuman in kan ka ala ka maa ɲuman fana tanu dugukolo in sanfɛ an b'aw fo ka waliɲuman dɔn Kabala TV mɔgɔ aw sara bɛ ala bolo ni mɔgɔ min ɲɛna i ɲɛna i yɛrɛ ni cɛni yɛrɛ tiɲɛ de don ni ko mɔgɔw bɛɛ b'a fɔ han bɛɛ tɛ mɔgɔya kɔnɔ bɛɛ t'a kɔnɔ ni ko filɛlikɛlaw ka ca bɛɛ hali n'i bolo fa buguri la a t'a mɔgɔw bɔ mais bɛɛ t'a dɔn an kana ɲɔgɔn musalaka bɛɛ t'a dɔn bɛɛ tɛ filɛli dɔn bɛɛ n'a man kan bɛɛ tɛ se ka kɛ sinon filɛli ale de ye ko fɔlɔ ye o k'a filɛ k'a dɔn o de ye ko yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye o filɛli yɛrɛ de ye ko yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye n'o ɲɛdɔnna i bɛ lafiya de o n'i dɔnna ni filɛli ɲɛdɔnna ale de bɛ ko yɛrɛ i taabolo f'i ye o filɛli yɛrɛ ɲɛdɔnbali de ye mɔgɔw sɛgɛn o maa caman bɛ tunga kɔnɔ bi i balalen don filɛlikɛla ka baara don maa caman muso kɛmɛ k'a tɔɔrɔ bi filɛlikɛla ka baara don balimaya caman tiɲɛ bɛ filɛlikɛla ka baara don nafolotigi caman ka nafolo tiɲɛna filɛlikɛla ka baara don maa caman mago sara filɛlikɛla ka baara don mais a bɛɛ lajɛlen ka a sigiyɔrɔ bɛɛ fi neeri jahanam k'ale dina fiya abadan kuranhaya don muna tɛ sira ala ɲɛ surata yasi kɔrɔ ko a ye sira kumaw ye aw bɛ kuma fɔ a tɛ kuma min dɔn a ye sira ala ye n'a bɛ kuma a ye ko to a dɔn b'a bolo dɛ filɛli ye tiɲɛ mais i bɛna filɛli min kɛ walahi n'i ma kɛ ni tiɲɛ ye n'a tigi ye tɔɔrɔ sɔrɔ a kɔfɛ yo i tɛ bɔnɛ dɛ filɛli ye tiɲɛ bɛɛ man ka kɛ dɛ bɛɛ man ka filɛli kɛ ni bɛɛ bɛ filɛli lo an tɛ se yan sa karamɔgɔkɛ alhamdulilayi ne muru amina hayidara ne bɛ se filɛli la ne bɛ filɛli la wa ne tɛ filɛli kɛ bɛɛ ye ne tɛ filɛli kɛ bɛɛ ye i t'a kɛ buna hadamaden bɛɛ ye parce que filɛli yɛrɛ yɛrɛ n'i y'a tiɲɛ fɔ mɔgɔw tɛ tiɲɛ fɛ tuguni mɔgɔw tɛ fɔ fɛn nkalon kɔ ka miiriya kuma fɔ mɔgɔ ye o tɛ o miiri dɔrɔn bɛɛ bɛ se ka filɛli dɔ kɛ o mais o tɛ mɔgɔ mago b'a tiɲɛ de la bɛɛ t'a tiɲɛ kɛba ye ne bɛ a tiɲɛ kɛbaw la ne b'o la bi ne bɛ mun fɔ aw ye muru cayara mais sirifu muru man ca muru cayara mais a mina ɲɔgɔn man ca muru la muru cayara mɔgɔ bɛɛ t'a yɛrɛ ye mɔgɔ bɛɛ ma dafa ala de ye dafalen tigɛ ala de ye mais ala ko an ka sira ala ye maa ɲuman ye jumɛn ko mɔgɔ bɛ siran ale ala ye ne bɛ filɛli kɛ filɛli cogo caman na bisimila a fɔlɔ ye ka ko yɛrɛ jira masa ala la k'i da o cɛw dɔgɔyara vraiment an bɛ filɛli kɛ ala sago mɔgɔ b'a fɛ ka filɛ k'i ka ko ɲɛdɔn ni mɔgɔ amina hadara ne bɛ filɛli kɛ wa ne b'a dɔn filɛ cogo caman na n t'a bɛɛ fɔ parce que ni y'a bɛɛ fɔ mɔgɔw bɛ tila kɛ muri lahara ala bɛna an bɛ jalaki kɔ y'o mali isabu o de ye lahara jɔ dɔn ko ala ko a bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ i ye mɔgɔ ma ka dɔrɔmɛ kelen dun k'a bɛ fɛsɛfɛsɛ n bɛ n ka clients fo minnu ka baara ma suba fɔ ma ɲinɛ kɔ dɛ alhamdulillah baara n bɛ ala tanu baara cayara mais ma ɲinɛ bɛɛ ta b'i sɔrɔ kelen kelen inshallah n'ala sɔnna a ye n dɛmɛ ni duwawu ye n fana bɛ duwawu kɛ ala ka wasa kɛ ci b'a bɔ n jɛ tigɛ ma salasu taslim